Yesu yo itogo kadi Yesu yo dantila. Yesu yo itogo kadi Yesu yo dantila. Masia yo itogo kadi nema Daniela. Masia yo itogo dumane ye nema Daniela. Nema Daniela. Yesu yo Yesu nebede mao. Bato kene aba nebede ma. Yesu yo itogo dumane ye nema Daniela. Oh oh oh. Yesu togo mana fo mana bato bekene ya. Yesu togo mana wele chine to be yere yere. Yesu togo mana fo suba o be yere yere. Ah itogo kadi Yesu dantila. Masia yo Masia dantila. Balma ame uti kalola Yesu toye ne ani elakana. Yesu toye ne ani emara. Fanga ani barika be atola Krista Yesu ebi fobi ka barika da iye. Itoye horonyali dinema. Itoye ne tilaka ne horonya. Wane kanyena maya siside do horonyali ka. Abarika ye matigi, abarika ye ni utikalo koso, abarika ye ka marali koso, abarika ye ka lakanali koso, abarika doko do jigiya koso. Krista ne matigi, itogo ye sebaya togo ye, itogo ye fanga togo ye, itogo ye barika togo ye. Foi ti sega jo e togo nye, bana ti sega jo anye, nijugu ti sega jo anye, shubago ti sega jo anye, mogojugu ti sega jo anye. Yesu abarika iyebi. Yesu yo etoga mana fo suba ube yere yere. Etoga mana wele chineto ube yere yere. Fanga de bitola o. Yesu yo itogo dumane ye nema Daniela. Nema Daniela. Nebalima neba foye bigo. Ichigi tutela iga kominuna. Imena ka matigi deli kominuna na manyana bo. Fo ichigi tuta kantuguni matigi togo wele ni danaya ye. Matigi be chigi ude tu ni kera dondola Pierre ni Yohana dodo alabato sokono. Kitabu ya foko namara kedo tun sigile be alabato sodala. Otumba sigiye korole wala sa mogo ka saragati ama. Anye dara Yohana katuwa mina ani Pierre ayi tege jo. Pierre ya fo aye ko sanu tene bolo wari tene bolo gami bene bolo o fleni ye Yesu Nazareti ka togola wuli ka tama. O fole tuma mina namarake wulila ka tama. Hallelujah. Adola namarake tu jigi tu te tama ka tuguni akanyena mayala. A jigi tu tigela akanyena maya kono tama kola. Ga Yesu togoya la tama. Emi ji tigela Kafoko, ye ala deli ka dese, ika delu te ka jabi, bi ni
kalo kono matigi na ijabi matigi deli ni danaya ye anaika delu jabi anajigi ya kurati imatu. Hallelujah. Yesu yo itogo kadi, Yesu yo datila. Matigi yo itogo tumane ye, ne madanye. Ni betoro jugula, ika ni togo fo, ni be fotanya la, ika ni togo wede. Yesu togo be fotanya pa, Yesu togo be toro jugupa. Ni be nyana sisila, ika ni togo fo. Afo Yesu togo beji ya kuradi ma ne ba fiye ko kambe kalo were ibamba ijageleya ikana salaya ikana itege jigi ikana salaya delila ikana salaya eglise tagala ikana salaya jagabola ikana salaya matigi no fe tamana dondo benale nyagali dondo nisodia dondo ngorota dondo sewa dondo ikana salaya bi ijija danaya la Yesu ko nebe na danaya soro dugukolo kanwa ni nyinigali kera ga chama tega mbiri ni nyinigali labi ga sababu ke muye tiye negeo tiye geleya ga Yesu ya foko alebe to afe dongodo ija geleya itube chogo mina folo danaya la adamine na imiri ola miri ga kanu ya folo la Matika to ife Yesu Krista togola ni kalo ye hera kalo ye duba kalo do nyetaga kalo do jigi ya kura kalo do ijigi kana tige na marake tamana amena kasura matagama nga tamana Yesu togola nora kadama tigi togoka Yesu yo itawa tumane ye emadanye